Adiós. Fuego. Fuego na calle. Fuego. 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 Batalhando. Fuego. Kan hakilla tigɛ kuma bɛɛ lajɛlen fɔ n ye. N nana min kɛ n y'a laɲini k'a fɛ. N ko jelibɔgari n ka denkuli ye sini ye. A ka di n ye i ka ye kɛnɛ kan. Ko ye ko problème foyi t'a la. Jeliba ne dun jigi tun bɛ kan sini ne ka denkuli a kun ka di n ye i ka y'a kɛnɛ kan yɛrɛ de a kun bɛ diya n ye kojugu. So yan. Awɔ du kɔnɔ yan kɔni. Ni Ala ma baasi kɛ. N ye n taara. N bɛ miiri mɛ n bɛ na. I bɛ na? N bɛ na. Jeliba nka I ye miiri fɔ dɛ kana miiri kuntagala jɛn ye. Non Maramu n bɛ miiri yɛrɛ to yen n bɛ na. I bɛ na? N bɛ na. Jeliba i y'a fɔ? N y'a fɔ n bɛ na. I bɛ na? N bɛ na. Alhamdulilayi o bɛ diya n ye kojugu. Non n bɛ na denkuli la Maramu. Awɔ. Tiɲɛ yɛrɛ la i ni ce ni baraji. Ladilikan ninnu bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ i ka ye ne Maramu ka denkuli kɛnɛ kan. Ni Ala sɔnna ma n bɛ na. Tiɲɛ yɛrɛ la o fana bɛ kɛ kunnawolo belebele. Ni Ala sɔnna ma n bɛ na. A diyara n ye. I Jabate. Ala k'an to ɲɔgɔn ye. Ami. I Tarawele. Nse. I t'a fɔ siɲɛ kelen ko Kulubali sa wa? I Kulubali. Nse. Mɔgɔ fana bɛ fɔ I cɛ jamu na. O de. Gawusu Kulubali. Awɔ. A y'i ta Sunani Farara la. Siga foyi t'o la. Ala k'aw to yen. A ma na. A ye furu n bɛ ladon cogo min na a ma jigi tigɛ kuma fɔ ɲɛna o kan wa. Maintenant n ye laɲini min k'a fɛ n ka kana denkuli yɔrɔ la. A ko n ma k'a bɛ na. Ne ye su bɛɛ kɛ nisɔndiya la. Ja jelikɛ bɛ na ne ta n'a kɔ ne kɔfasa la de. Maramu ne bɛ siran ɲini. Ayiwa Jeliba baasi t'a la a diyara n ye kojugu i ni ce ni baraji. Awa k'an bɛn o la. Kulubali Tarawele. Maramu yɛrɛ la kɛ ko ne ka taa ale ka kungo hakɛ yɔrɔ n m'an sɔrɔ n jola jango n delaki aw tɛ ka dɔ wɛrɛ di mɔgɔw ma 44 ni du kɔ an kɔni an bɛ taa yɔrɔ la an bɛ nafa sɔrɔ yɔrɔ min na. A ye jigitigɛ min dan o kɔfɛ denkuli kɛnɛ non tiɲɛ yɛrɛ la a jo t'o la a y'o gɛlɛya yɛrɛ yɛrɛ. Kulubali i y'a tɔgɔ fɔ sisan nɔ fɛn bɔra n ja la sisan Ala de b'a dɔn. Typhoon officiel. La magie du cinéma africain. Dans un monde où tout semblait si sombre, Gaoussou et Maria m'ont brisé la ombre. Ils ont lutté main dans la main pour voir la lumière, pour un lendemain. Les larmes ont séché, l'espoir a grandi. Leur amour comme un phare ne faiblit jamais. Gaoussou et Maria, une force d'unité. Leur amour brillant ne peut les séparer. Avec leur fille, ils brillent comme des étoiles dans le ciel de l'avenir. Tout semblait leur faire miroir. Tiens, non mais ça, c'est pas bien. Ils ont surmonté les tempêtes et les peurs. Chaque épreuve les a rendus meilleurs. Aujourd'hui, sous les étoiles, une fille, un rayon de soleil, un bonheur sans voile. Leur cœur chante, pleine de joie et de rire. Dans cette nouvelle ils bâtissent leur désir. Mustata. Ami film lagi lamban ni saja lah. Subhanallah. Ika kuma to ko. Bismillah. Bismillah. Ni to kasi ya ko Kulubali te toi. Qu'est-ce qui se passe? Sawali sa idilla sa mi dilla la kama. Ima ko mun be na nyefo nyana. Inya a nyefo nyi. Kira subhanallah. Qu'est-ce qu'il y a dans ce cas-là? Clé c'était. Clé pour nous. Vraiment d'abord faire un clé. Ni ñu ko manga clé kan. Clé tu mets depuis ne faire ne ma clé faton ta ne Gaoussou Kulubali même faut clé. Bismillah. Mun kira sa nyefo nyana sa.
dabila ne yɛrɛ bɛ kasi. N bɛna kɛ ni bɛ se ka. N'a dabila ne yɛrɛ bɛ kasi. A dabila sa e m'a fɔ k'an bɛ taa ɲɔgɔn fɛ yan. A ɲɛfɔ n ye sa. Han? Gawusu. Kamisoto. Gawusu. Gawusu. Gawusu ta. Gawusu. Gawusu bɔra kɛnɛ ma sisan. Gawusu ta. N b'i deli sa. Kulubali. Kulubali. A bɛ na de. Namu Kulubali na koyi nin kelen don ne kɔnɔ bali kɛɲɛ yan. Muskalita. Tiens. Ji filɛ. Water. Faut boire l'eau. Jimmy ro. C'est dur. Nin bɛɛ kɔfɛ mun kɛra sa n b'i deli Ala kama. Fini min yɛrɛ b'a kɔnɔ. Filimu de b'o kɔnɔ Kulubali. Funteni b'a la. Ala i jɔ ka tilen. Est-ce que vous devez me faire ça? Kulubali ne sera. Là c'est cɛ nin bɛ ka ne jɔrɔ dɛ. Ni kana n'a lase ko ma dun kɔnɔ. Ka to sini lajɛ la ka kasi daminɛ. Nin bɛɛ kilimu b'a la o to yen nɔ. Awɔ kilimu b'a la a ka ɲi ten a ka ɲi ten Jimmy. N b'i deli Ala kama i ma kun. Gawusu. Oui, Dusukasi. Aïe, s'il te plaît, arrête de pleurer. Qu'est-ce qu'il y a? Mon cœur, ça fait mal. Le film, ça a un rapport avec le film ou bien? Gawusuta. Oui. Espagnol. Espagne. Oui, en Espagne. Quoi Espagne? Mafamata, Nemusota. Imuso. Natalia. Kulubali an bɛ ka muso min filɛ télé la sisan nɔ k'o tɔgɔ de ye Natalia ye kɔrɔ maa to n'a tɔgɔ hakili jigin. Lalita musoro Manyiro. Ala Kulubali kuma fɛ sa. Natalia ye mun kɛ? Elle est Jafada. Qui Jafa cogo? Elle est Jafaro. A bɛ tugu cɛ caman kɔ. Filmiro ni hakili jigin ka taa ye. Muso bɛ cɛ falen min na dɛ ko ale ma minɛ muso b'o ɲɔgɔn de fɛnɛ kɛ. Ala mɔni dɛ. Ale de y'a to ni nana ta ka bɔ Espagne ta. O de y'a to ni nana ka bɔ Espagne. Kelexi bɛ min? A bɛ min? Sara ko y'a fɔ ne minɛ k'a bɛ fɛ Muskalita kana tile fɛrɛnkɛ Bamakɔ a hakili ka se ka sigi. Ko déception jugumanba dɔ kɛra a la ko. A boata, filme tá, a boata. Jɔ ma bɔra. A boata. Telefone yɛrɛ. La sura ite ma kun sa mi deli Ala kama idade. Ya bɔra han. C'est dur. C'est dur. Ni yɛrɛ kunna kɛw kɛ ka ji ka di. O de kɔrɔ dɔ ye yan. C'est du tata. Jika da. Jika de da. Oi dade i ni susumara i ma ko. Cɛ nin duna sugu jumɛn ne nalen dɛ. Deli Ala kama i ma. Gawusuta. Ala ka ni ɲuman ta. Gawusuta Dusukasita. I ma kun sa. Dusukasita. I b'a dɔn Ala ka bon yama. Natalia to yen n'Ala sɔnna ma Bamakɔ yan nɔ. Natalia. Natalia ko sa mɔgɔ min bɛ cɛ caman. Adios. Mɔgɔ min bɛ cɛ caman fɛ ça va aller. Adios. N'an ka taa an da. Fuego Natalia. Fuego. Bataladiento. Awa kai. Akan ni dela. Fuego. Fuego. Sara ini pura tanda. Ni ke to di. Muskalita, ni kena para. Fuego Natalia, fuego. Ifo. No, até que estou pensando, iba no cabe ka ko ni wati na ko muso ni che kama be ɲɔgɔn fɛ no kale dale do la. E bɛ se k'o imaginer cogo di? Oui, mira la tarde saca. Natalia partuzata cheta Yo tɛ sa. jogo banyata. O tɛ sa. I b'a dɔn e bɛ k'o yɔrɔ de imaginer o de bɛ k'i sɛgɛn. Ayi a ka ɲi sa, a ka ɲi. An ka taa an da. Ils ont surmonté les tempêtes et les peurs. Chaque épreuve les a rendus plus forts, plus meilleurs aujourd'hui.
Timata. Johnny Bedala. Luz clarita. Timata da yelenta ne vedonta. Bendai crefata. Como? Timata ne bifeta ku. Ngana ti jolo so ne bifero. Timata Sabaliro. Ai te fere ben kununi. Nika shamburu kono nyine bele baro. Aki fa nga foi tala. La rata. Timata, I love you. Te quiero. Te amo, Timata. O mana e bora musotie. Ede kadineta Timata. Nga bo ki jolo so ndala ino. Saba Timata. Me kana mana impa adoya ila sisan. Sabaliro. Timata. Ina mo wasu ko la chemuna. Ina la fena fara mo ga bisulga wuliga barake. Fena bena mo ga Timata. Kiki pauna. Timata Sabaliro. Timata. Devi fero qui. I cadinero. Ma dire se la che tanto. Timata. Ma ne vorrà na musotia. Ede cadinero Timata. Jam so be kade. Timata ede cadinero. Ne bora ki soro wala bi nyefi. Mi nyega e barama ko fene. Kuma dondon tata ala kamata. Na mo wasu ko la chamu. Timata. Timata. Tifo. Li batara dentro. Era batara de chini. Ni ne na son machine so ma foto no dosi. Timata Sabaliro. Tifo. Hey. Ndetero juga la de. Ite ko dala de ka tero juga kashi ngana dune. Sabaliro kedodoro. Kuma dondonero Timata kuma dondonero. Nasi mo se no ki mi da ki yere lafia. Ebni isi tero juga kashi la mo dala ko kashi. Na muso ko fale bile ba fo. Tifo. Ba kasati dune. Ne mi fero Timata. Tijani Tangara. Fata ukumada. Tijani Tangara. Jigita ukumada. Malia uka Tijani Tangara. Fata ukumada. Tijani Tangara. Jigita ukumada. Aje ni joya, aje. Pasok ngaje, mune be. Ya sio la. Kacuru. Nanti kacuru. Alhamdulillah. Ya mana? Kacuru. Ini bayang gardien lah. Aku mau suruh. Baik. Boleh beliga aku. Ini aku foto. Kacuru. Ala lagi di Nusro. Kacuru 20 ni masa. Como beliga. Ni aku ini. Kalau pun namai. Kuni labang wo bukan. Kuni mungkin suruh begini maaf yo bukan. Ini domanya. Dans un monde où tout semble chaos, Apa sih aja mau nak et à mon briser la ombre. Ils ont lutté main dans la main pour voir la lumière, pour un lendemain. Cek. Les larmes Nte kelen fɔ ya. Ne bɛna fɔ Tifuni ye an ka film bɔ in jɔ. An bɛna jɔ pewu. Tɔnɔ Gawusu. I ka mara mun kumakan de don. An ka nin baara in jɔ pewu parce que an bɛ maɲumako min na u tɛ k'o dɔn an ye quoi. U tɛ k'an filɛ fɛn ye quoi walayi valeur foyi t'an n'u bolo. An bɛ ka nin baara ɲumanba den nin kɛ k'a di aw ma ka j'aime k'o kɔrɔ. O image ɲumanba nin kɔrɔ a bɛ dɛsɛ o la. Cɛ ne nana n bɛna taa an ka dugu la n
taa sɛnɛ kɛ dɔ ka wusa ni dɔ ye n'u ban ka jɛmu k'an ka filimu kɔrɔ cɛ dabakala t'i ban ka jɛmu di ne ma dɛ ne bɛna dɔ kɛ n faso la fɔlɔ ne taatɔ ye Ganadugu aw k'an bɛn ni ɲɛnafin y'aw minɛ n ka image kɔrɔ minnu bɛ yen nɔ a bɛ taa jɛmu k'o kɔrɔ donc ni n y'o ye waati min na n m'a yira k'a fɔ ko n ka filimu ka di aw ye donc n bɛ segin ka taa an bɛ taa dɔ wɛrɛ kɛ mais n'aw ma jɛmu kɛ n ka filimu kɔrɔ ne ni Gawusu ka filimu kɔrɔ tɔnɔ Gawusu an bɛ filimu ni an b'a jɔ a curiosité tɔ bɛ to aw la aw k'an bɛn. Yeah, this is for you, Typhoon. Le Yoro du cinéma africain. Spécial dédicace à toi. Makoura, l'ami fidèle dans l'adversité, toujours présent, tu as su nous guider. Malastar. Avec Ibrahim, Bijou et Baba on avance. Avec Doul, avec Doul. Dans l'ombre, ta lumière une vraie chance. Batoma ainsi que Papa, les cœurs remplis de fierté, te regardent briller, amour jamais effacé. Malastar, héros de notre histoire. Pour chaque larme, on chante notre espoir. Ensemble, unis dans cette belle quête. Malastar. Makoura, ta force jamais ne s'arrête. Chaque épreuve, tu transformes en force. Ta voix résonne, ne perds jamais notre élan. Tu es le pilier qui nous pousse à croire dans notre but. Nana Bazinyala et Madonko Djenye Djigye a pleni Malastar, Typhoon Benin des filles. Malastar, tes efforts jamais vains. Pour tes frères, tu es le chemin. Malastar, héros de notre histoire. Pour chaque larme, on chante notre espoir. Ensemble, unis dans cette belle quête. Makoura, ta force jamais ne s'arrête. Pour Bijou, Ibrahim et Baba, Abdul Karim, unis en cœur. Avec toi, Makoura, la vie a tant de saveur. toute la famille Johnny, dédicace à sa fille, à tout Sangaré, à la grande. Merci pour le financement. Spécial dédicace à toute la famille. Merci à mes aînés pour tous les services rendus. La famille Diomandé, big up, big respect. Ah oui, la légende continue. Yes, I. C'était Typhoon, le Yoro du cinéma africain.